Warga sabo malion bita kadide parce que bi ama yere ka furula awa nya be nga style la bi ani anga mogo glanu anga din la moneu wala anu olube nyogon bolo bi ama singa kuma no yere style dora ba fam ya ka fo mogo munu do wala maninga ko fe ni ba mono yi mogo glan ka mogo laben ikaro ka fo otike foye koroboro ko namba fuma ko les sorailles. Donc aujourd'hui nous sommes avec nos enfants. Voilà donc ama yereka terrain gambi on a décidé à mener émission 100% soraille. Donc bita ani koroboro artiste talentueux flabe nyokombolo chekeli musokeli munu nuye donc lida fi farkan shibe takama ika. Donc aujourd'hui, Amina. Voilà, bon, nous avons même fait un routine, mais dans le boulot, à Oblapela. Donc, ouais, on te regarde, mais dis ça.